galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la na mara shi kolomba uyo tinya wele la fala ka chide me tinya wele la sara ga jugu bomuri tinya wele la Jamiyatu Ansardin tonde munumbe shikoroni ukube alislame bela jelen la donia ka fu billa dala duwa kala minke alislame bamba towi bara inta ko mugana o kena bina sigi juma nata mekalo tle mugani duru ka besan ba flani tan shekima nega kanyantan wati nan kwa ma 10h ubina duwa donke shikoroni kabru dola nantige bora shurafana todu na mi sora kanyon sora shikoroni balonchi kene baka wajulu kene belebele bina sigi mimi nyina maya jamiyatu ansardin karamugo bawfe ninga sora ka kene wili ni sherefe uka duwawi dongelempe mekalo tle muga anin duru samba fla anin tan shekin shikoroni balonchi kene baka amin na baka bela jelenfo cheni muso dumuse ani makoroba o kofe amanga dugutigi fo kanga alimamu fo kanga meru fo o kofe amanga karamogo fo ko imbela jelen sababu nyumanyo mi no asayidi Sherif Usman Madani Haidara anaka demba yabe na mbora sa kene sigi kunye mi no de ka hina in islam shu bela jelen ama ina la fe ya rabbi ala ka hina suma anyeru bela jele ala ka mbela jelen so labangu nyumana ala ko ka kala bonya kama ala ko ke qur'ana bonya kama ala ko ke kirana so kama sala ala rasul ansikira ala ma'ula herala to warba akama saka yan soro birama ni mun kara jara ya ko jugu sawo sa kan ka jigalin ke ayabu ya kan ko karbo ka sika na keneka birama ka dai ko sebe ayara kun ka ba jiya kan ko kan namandi o kuma kunun na ga fuli ke ka jama bele jelen fu anala herala ka ansike herala sawo sa kan jigalin kele ke ala kala bonya kama sallallahu rasul wala ami ala fo ka barikada Bamako section togola no ye anga président Abdoulaye Maïgaye ama kene soro an me anona ka kuma Bamako section togola ka foli ke sigorni comité u ka nin baara na baara min ni a cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ ni y'u ka kɛnɛ lajɛ musaka min bɛ bɔ a la hakɛ t'a la ni ye sigorni ta sigorni comité kelen de mais Bamako kɔnɔ sigorni ɲɔgɔnna 114 de bɛ yan min bɛ nin baara in kɛ comité 100 ani comité 14 min bɛ ka nin baara in kɛ u kɛdonw tɛ kelen ye u kɛkaliw tɛ kelen ye mais san kelen kɔnɔ a bɛɛ bɛ nin ɲɔgɔnna kɛnɛ sigi o la an bɛ tɔndenw fo k'u barikada Bamako section tɔgɔ la an ka foli bɛ laban an karamɔgɔ la parce que n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnadi i b'a fɔ ko sababu ɲuman ka ansariw kɛ ala faamuba ye ani ala kanuba o sababu ɲuman ye an karamɔgɔ ye Aseyidi Sherif Madani Haidara ale de kɛra sababu ɲuman ye ka hadamaden bɛɛ bɔ fili sira kan k'an bila kana sira kan n'i ye mɔgɔ min ye ko n bɛ dugawu kɛ su ye i b'a sɔrɔ a tigi tilala ɲɛnamaw ka ɲumanya de la an taara bɛ jɔyɔrɔ min na ɲɛnamaw ni ɲɔgɔn cɛ jigi tɛ yen fɛn o fɛn ka kan ka kɛ a bɛɛ bɛ kɛ ɲɛnamaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ de an ka banbaatɔ minnu y'an ko ala ka hinɛ na olu ko jiginna an kɔnɔ san o san ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn u ye o la an bɛ dugawu kɛ min bɛ kɛ ala k'a minɛ u ye an yɛrɛ minnu b'a kɛ ala k'a ɲɛ k'an da don o kɔnɔ ala k'an kan don ɲɔgɔn na kira hɔrɔma kama sɔli ala rasul salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye an ka sababu ɲuman sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o da n'a ka denbaya ma o kɛra an ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ k'o kɔmɔgɔ ɲuman ye sigi in kun tɛ fila ye k'a daminɛ an fa Adama ka na se silamɛsuw laban ma san o san an bɛ nin kɛnɛ in sigi in kun y'o de ye ka tila ka ɲɛnɛma hinɛ kan anw yɛrɛ ye o de kun ye sigi in kun ye ma kalanden minnu bɛ yan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'o ye an yɛrɛ ka karamɔgɔw ye minnu bɛ bilasirali kɛ ka taa se ansaru cɛ kelen a muso kelen ansar zikiri dalaw ana organisateurs aw bɛɛ ka foli bɛ nin kɛnɛ in kan san 20 tɛ tile 20 ye san 20 tɛ kalo 20 ye nka n'i y'a ye nin baaraba ni nin kunkɔrɔta sera ka kɛ
aw sɔnna ka aw ɲɛmɔgɔ ka kunkilenna su n'o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara. O Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara min sɔnna ka sɛgɛn, ka degun, ka tɔɔrɔ, k'ale faso ka kisi, wa n'ale ka cɛsiri ni degun tɛ san b'a sɔrɔ ni Mali in tɛ. Nka an b'aw fɔ a ye, anw minnu bɛ fanga la ko anw ye fanga ye bi. Anw yɛrɛ nana sɔrɔ anw kɔrɔw ka fara anw kan Cherif Ousmane Madani Aidara ka kan ni wale ɲuman dɔ min ye, a ma k'a ye, a ma dɔn a ye fɔlɔ. Nka an bɛ layidu d'aw ma, anw minnu y'a faamu ni anw bɛ ka gɛrɛ, don bɛna kɛ Cherif Ousmane Madani Aidara a bɛ na ka bonyamasegin a bɛ k'a ye jamana in kɔnɔ, o layidu an b'o di aw ma. Mɔgɔ mɔgɔ sen yɛrɛ sera k'a daminɛ dugutigi, an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw mana dugawu kɛ jamana bɛ kan na. Jamana bɛ ka se dankan min na, kalafiliw de bɛ nalen, aw ka dugawu de bɛ Mali kan na. An b'a ɲini aw fɛ, a ye dugawu kɛ. An jigi bɛ aw kan, an jigi bɛ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara a n'a ka kalanden bɛɛ lajɛlen kan. A kɛ to b'o la, sallallahu alaihi wa sallam. Silamɛw, an sigira hɛrɛ la ya Rabbi, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Ala k'an sutara. Amin. Diɲɛ malo ani lahara malo Ala k'an kisi a ma. Amin, amin. Diɲɛ sutara ni lahara sutara ya Rabbi, Ala k'o k'an ye. Amin. Gɛrɛsɛgɛ caman bɛ Ala bolo, Ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an ma. Amin, amin. Ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ. Amin. Ala k'an kanda. Amin. K'an ka denbayaw kanda. Amin. Ala k'an don arijinɛ la. Amin. K'an kisi jahanɛmɛ ma. Amin, amin. Karamɔgɔ, a bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ hɛrɛ la ya Rabbi, Ala k'o k'a ye. Amin, amin. A bɛ sira fɛn fɛn ɲɛ Ala ka don a n'o cɛ. Amin. A b'a fɛ jamana ka kɛ cogo min ya Rabbi, Ala k'a kɛ ten. Amin, amin. K'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ caman bɛ Ala bolo. Amin. Ala k'o suru an n'a ka denbaya kan. Amin. Ala k'o kɛ kira n'a so kama. Amin. Salli ala rasul. Salim. An bɛ foli lase nabaga bɛɛ ma. Inshallah, u ye foli minɛ. O kɔfɛ kɛnɛ in sigira kun min na. Hakilila kuma laselaw o bɔra k'o lase ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Siga t'a la. Kɛnɛ in sigira de. Ka hinɛ ɲini. K'a lase an balimaw ma. Minnu y'an kɔ Ala ka hinɛ la. Allahu akbar. O tuma an bɛ dugawu kɛ. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ o la. Amin. O kaburu Ala k'a fɛrɛ. Amin. Kaburu Ala k'a nɔrɔ. Amin. Ni kɛnɛ in bi su in y'a sɔrɔ degun bɛ fɛn fɛn kan. Silamɛ su la ya Rabbi, ni kɛnɛ in bonya kama Ala k'o degun wuli ka bɔ yen. Amin, amin. Ala sɔn. K'a ɲini Ala fɛ. Ni y'a sɔrɔ u bɛ hɛrɛ min na Ala ka dɔ fara o hɛrɛ kan. Amin. Ala sɔn. Anw yɛrɛw sa k'an taw kɛcogo ɲɛ ka taw sɔrɔ ya Rabbi, Ala k'o kɛ. Amin, amin. Ala k'an balo silamɛya kan. Amin. Ala k'an fatu a kan. Amin. Kira n'a so kama. Amin. Salli ala rasul. Salim sanogo. O la n balimakɛ, n balimamuso, n'an ye dugawu kɛ banbagatɔw ye, o ye banbagatɔw ɲiyɔrɔ ye. Siga t'a la. Ne ni e min bɛ kɛnɛ kan, anw de bɛ waju. Banbagatɔw y'u ka baara kɛ. Cɛw minnu tɔgɔ fɔra, musow minnu tɔgɔ fɔra, nin kɛnɛ in kan, aw bɛɛ bɛ a cɛw dɔn, a b'a musow dɔn. Jɔyɔrɔ min kun b'u la diinɛ la, wulikajɔ min kun b'u bolo diinɛ la, o ma dogo maa si la. Olu y'o bɛɛ kɛ mun kama? Ko n'an bɔra yan an bɛ lafiya cogo di? N'an bɔra yan an bɛ lafiya cogo di? Sabu masa min y'an dan k'an bila yan, a ko a b'an bɔ yan. Ale de nana n'anw ye, wa ko k'an bɛ bɔ yan. N'a ko an bɛ bɔ yan, an bɛ taa yɔrɔ min na, ko an ka labɛn kɛ k'o makɔnɔ. An bɛ se tuma min a k'a sɔrɔ yen ka ɲi. N'i ye yen sɔrɔ, i ka lafiya ka tɛmɛ yan kan. Hakili la, seli, sun, heji, jaga, alabato fɛn fɛn n'an b'a kɛ, a bɛɛ kun ye n'an sera yen an ka lafiya. O tuma olu minnu y'an kɔ hinɛ in na, olu bɛ Ala fo k'Ala barikada, ko daminɛ man gɛlɛn fo a laban ko. Maa min balola ni taabolo in na ka fatu ni taabolo in na, i bɛ Ala fo. I bɛ Ala fo.
o tuma an minnu bɛ yan sa an de bɛ waju ka sira yira anw na an ka se ka sira in minɛ fo ka taa se an fana ka don laban sabu ala de fɔ alakira ye wa'budu rabbaka hatta ya'tika al-yaqin Mamadu i ma bato sira ala ɲɛ ala sago kɛ fo saya ka t'i sɔrɔ o tuma ala y'o fɔ alakira ye o de bɛ fɔ ne ni bɛɛ lajɛlen an k'a dɔn an bɛ bɔ yan masa in ma nɛgɛ k'a fɔ an bɛ to diɲɛ kɔnɔ yan ayi ala ma o fɔ maa si i bɛ na i bɛ bɔ yan o la ko Muhamadu a fɔ yatawaffakum malakal maut allazi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un ni ala kumakan ye Muhamadu a fɔ adamadenw ye a ko mɛlɛkɛl mautu a bɛ na aw ni minɛ a bɛ na niw minɛ mɛlɛkɛ min ni ne ala ye o bila aw kan k'aw ka koɲa sɛmɛ a la saya ko kalifanin bɛ mɛlɛkɛ min ma a ko a bɛ na kelen kelen bɛ ni minɛ ni daliba masa kumakan ye wa n'a tilara o la summa ila rabbikum turja'un a bɛ na segin ka taa aw ma n'o ye ala ye kɔrɔ an tɛ to yan mɛlɛkɛ bɛ n'a ka baara kɛ ale ka baara banni kɔfɛ an bɛ segin ka taa masa ma n'o ye ala ye n'an seginna ka taa ye saraw dibaga ye o de ye maa min ye ɲuman kɛ maa min ye ɲuman fɔ o bɛ d'i ma ye min ye juguman kɛ o fana bɛ segin o tigi ma o tuma an ka hakili t'o la ni ye ala kumakan ye ko mɛlɛkɛ de bɛ na anw ni minɛ mɛlɛkɛ min n'a ye saya ko kalifa ma mɛlɛkɛl mautu anw de bɛ ɲinɛ a kɔ ale tɛ ɲinɛ dɛ a ko a bɛ bɛɛ siyɔrɔ dɔn o dama tɛ a ko a bɛ adamaden kelen kelen bɛɛ dɔn i n'a fɔ an b'an denw dɔn cogo min a tɛ ɲinɛ an kɔ a fɔra mɛlɛkɛl mautu ma maa kelen bɛ sa maa fila bɛ sa maa ba kelen bɛ sa u tɛ dugu kelen na u tɛ jamana kelen na wagati kelen kɔnɔ a bɛɛ bɛ sa a bɛ fɔ ko e de y'a bɛɛ ni minɛ o bɛ kɛ cogo di a ko o tɛ ko gɛlɛn ye a ko diɲɛ n'a bonya ala y'a karaba k'a da ale ma i n'a fɔ dumuni tasa sigilen kabile kɔrɔ ale bolo bɛ yaala yɔrɔ yɔrɔ ka d'a ye a bɛ dɔ ta ye o tuma ale ma ɲinɛ an kɔ a tɛna ɲinɛ an kɔ wa anw yɛrɛ man kan ka ɲinɛ fiyewu saya in kɔ ni ɲinɛ n'a kɔ setana bɛ s'i la a dun tɛna i to yen o tuma an ka cɛsiri n'an ka wulikajɔ a bɛɛ kun ye n'i bɛ bɔ yan don min o ye setigi masa kumakan ye wa qala ta'ala ala ko aya wɛrɛ la kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram a ko maa bɛ dugukolo kan danfɛn bɛ n'a bɛ dugukolo kan ko a bɛɛ bɛ ban a bɛɛ bɛ bɔ yen a ko jɔnni bɛ to yen ale ala yɛrɛ ale de bɛ to yen maa bɛ yan i kɛra ala fɛ o i ma kɛ ala fɛ o dugukolo in kɔni kan n'i bɛ fiɲɛ sama k'a bila kɔni ko don dɔ kɔni na ko i bɛ bɔ yen a bɛɛ bɛ ban masa de bɛ to yen n'o ye setigi masa ye o tuma ne ni e ala m'a nɛgɛn dɛ nin ye ayaw ye a ye ayaw minnu sabati kuranɛ kɔnɔ ko saya foyi t'a bali a bɛ kɛ n'i ye maa bilasira i k'a dɔn i yɛrɛ bɛna bilasira don dɔ la ni ala y'a fɔ ka ban yɛlɛmabali don dɛ diɲɛ bɛɛ y'a ɲɛɲini ɲɛma sɔrɔ a la ala ko a bɛ kɛ o tuma an k'o de to an hakili la n'an y'o to an hakili la bɔdaw o bɛ sɔrɔ ala ko aya wɛrɛ la ko walaw tara izi zalimun fi gamaratil maut
wal malaikatu basitu aydihim akhruju anfusakum al yawma tujzauna azab al hun bima kuntum takfurun. Atma Allah subhanahu wa ta'ala ko ako la ni iye tonyolin ciuye tonyolin ciu ni yuye tumami ni oni bekabo melekaw de bu bolo bamba ka fo tonyolin ciu ma akwaya ni mbwakadia asalamew sira ala nya yana don kasi ni ala kuma kan yende ako abena sarafena no nyangata mimbe ma doya fen sababula aw tumbe ngalo min tiga ka da alala bima kuntum taquluna ala allahi ghayra alhaq akumbe fen fo ko da alala ka soro chente wa kuntum an ayatihi tastakbirun wa alaka qur'ana ayaw akumba yara boya ka boama o de sababula ala bena fo melekaw ma ko melekaw de bini jo adama de kunangoma ako iyere ki nimbo kadia Allahu akbar inimbo kadama Allahu akbar o manogo anga joro anga sra anga seganko Allahu akbar adama de ni sirana alanye ni minatuma ibi lafiya nga ni masra alanye de ku filade ako tonyolin ciu munu ye maw tonyo munu be dansaku ka mogo tonyo ako olu done sikara la Muhammad melego de mini jo olu dala ku tegaw bamba uye ko komi ekuye dansaku nayi aforeye ni dabla imason ke alafe imason inimbo ere ki nimbo yere ka dama mbalama ke mbalama so ni yore na dekumbe melekaw de ba fo ko bamaka ci ka nimbo ere ki nimbo farkolo la ka dama de antna bo de ere ka bo Allahu akbar mona min fore ye imason Allahu akbar afore ka min to yi mason ko to yi afore ka min kay mo fanake mason nene aw ala kan kishuma amin ala kan kishuma amin sirami ne asaido sherif Usman Madani Haidara nayo yira auna nanyo sirai mine ninde banga sikaro nogoya sigatala otma ko muna aw nimbe bo wa aka do bikon abena sara nyangata mimbe ma dogoya ki ke maniye o sara bena dima ika fen sababula aw ye kalo munu tiga kada alala saba ye fen fo kada alala minte cheye o ya sababu folo sababu flana aw ye rabboya ala ka qur'ana ayawma Qur'ana aya min go boliso ya haramu ye e makoma yala e ya so Qur'ana aya min go sonyale ya haramu ye e makoma yala e sonyale ke Qur'ana aya min go jenaya ya haramu ye e makoma yala iyake Qur'ana aya min go namara ni janfan ka dabla e makoma yala ye namara ke yi sako ke yi rabuya alaka Qur'ana aya ma o de kama melagaw ko ku yera ki nimbo de Allahu akbar inni mboka dama Allahu akbar mbalmaw naam silameya mi jogo indedu sigatala na cheni bolo bara chena Allahu akbar ni jogo nyane bolo bara nyana ala kan tawnya amin ne masak makai Qur'ana ayawla munum bayira ko sayan ye wajibi ate yelema ai o yelema bali abeke Allahu akbar ako aya wala minha khalaqnakum Allahu akbar wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra siga adama dew nyaw danka bobo kola kera mbaw sigi Allahu akbar ne ala yaw bobo kola mbaw lasik Allahu akbar ajon be saka ba sigi ma ai abitade ameka sigi te hali wari min na me sega ko nyini abe sege bogo de ma Allahu akbar
a bɛɛ bɛ ka segin n'i ye wari in sɔrɔ i y'a don fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ laban bɔgɔ la n'i y'a kɛ ka so jɔ bɔgɔ don n'i y'a kɛ ka mobili san a bɛ segin bɔgɔ la n'i y'a kɛ ka fini san n'a kɔrɔla bɔgɔ don i mana wari in don fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ segin bɔgɔ la sabu n y'aw bɔ yen n b'aw segin an bɛ ka segin nin ye masa kumakan ye mais a ko k'a bɛ tila k'an bɔ bɔgɔ in kɔrɔ baara de bɛ yen n'a sɔrɔ n'an seginna bɔgɔ kɔnɔ bɔgɔ in kɔrɔ n'an tɛ wuli bilen o kun ka nɔgɔ mais a ko o t'a bannen dɛ n bɛ tila k'aw labɔ n'aw labɔra sa o tuma sara bɛ sɔrɔ ka di aw ma ɲuman ani juguman ala k'an taw kɛ ɲuman ye yarabi ala k'an taw kɛ ɲuman ye bɔli in dɛ baara de bɛ yen ni sara ni kun bɛ to yen pewu kuma tɛ yen nka n bɛ tila k'aw lajɔ de aw kelen kelen bɛ n'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ i ka kɛta ni ka fɔta ni ne sara min ka kɛ e yɛrɛ ye min kɛ o bɛ di i ma ɲuman na ni juguman fana don o bɛ di i ma bɔli filanan ye o de ye ko an ka taa saraw minɛ o ɲɛna o n'o ma kɛ nimisa bɛ dɔw fa dɔw y'u ka ɲɛnamaya bɛ kɛ ala ko in na ka wuli ka jɔ kɛ ala ye fɛn fɛn haramuya o y'a bɛɛ to yen ala ye min daga o y'o se ko k'a la sara yɔrɔ la cɛw bɛ dɔ ye musow bɛ dɔ ye o tuma an ka sɔmi an k'an cɛsiri an kana an fari faga dɛ ye wagatinin de ye sɔɔni i bɛ bɔ yan bada i bɛ na taa o de la o tuma n'an sera k'an cɛsiri ka bɔdaw sɔrɔ o de ka fisa o la tuma bɛɛ ala bɛ muminu de wele muminu n'ala bɛ kuma a ye muminu wele suratu ala imurana kɔnɔ o damadɔw a ye muminu ladi mumini n'i dara ala la ala bɛ kuma e de fɛ ka n'i yɛrɛ to shetana bolo bilen a ko cogo di a ko ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u ladzina kafaru yaruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin ni ala kuma kai suratu ala imrana a aya 100 ani aya 40 kɔnɔ a ko hey aw minnu ko k'a daminɛ ni ala la a bɛ seli k'a daminɛ ni ala la a bɛ sun k'a daminɛ ni ala la a bɛ taa maga k'a daminɛ ni ala la ne kan bɛ aw de ma dɛ in tuti'u ladzina kafaru ni aw labana ka ye misiri kɔnɔ ka tila ka tugu maaw la mɔgɔ minnu tɛ ala fɛ mɔgɔ minnu kafiriyara aw labana ka tugu olu la yaruddukum ala a'qabikum o b'aw lasegin a sen tontow kan fatanqalibu khasirin aw na segin ka taa ni ala sɔrɔ yen aw tɛgɛ lankolon bɔlen foyi t'aw bolo ala k'an kisi o ma n'i ko i dan bɛ ala la ayi kana ɲɛbɔ foyi fɛ min tɛ ala fɛ kana sɔn n'i kɔni dan bɛ ala la ka ban kana sɔn ka fɛn kɛ minnu tɛ ala fɛ olu bɛ min kɛ kan'o kɛ kana sɔn dɛ ninnu b'a kɛ ne yɛrɛ b'a kɛ e dun dan bɛ ala la ka ban ala ko i kana sɔn ka tugu kafiri la kana sɔn dɛ ko n'i tugura kafiri la i bɔnɛ ne bɛ taa lahara seli tɛ fɛn ye sun tɛ fɛn ye heji tɛ fɛn ye i ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ pɛrɛdi ni ala kumakan ye k'a ɲɛsin muminu ma n'an y'o mɛn an ka kafiriw t'u taala ye ala ye min haramu ye i kan o to yen hali ni diɲɛ bɛɛ b'a kɛ ni kuranɛ ko haramu do ka ban a to yen kana sɔn shetana kasi la ni ala kumakan ye a bɛ fɔ i ma ko i bɔnna na o y'a sɔrɔ i ye dɔ de kɛ o n'i ye dɔ kɛ i jigi b'o kan i taara sɔrɔ foyi t'i bolo makosa bɛ na ni e dan bɛ ala la ni tɔw bɛ dulɔ min e kana
kana o min ni dan bɛ ala la ni tɔw bɛ jɛnɛya kɛ e kana kɛ ni e dan bɛ ala la ni tɔw bɛ namara kɛ e kana kɛ ni tɔw bɛ boli sɔn e kana sɔn nka ni selila k'i dan bɛ ala la minnu tɛ seli olu bɛ min kɛ e yɛrɛ b'o kɛ n balimakɛ n balimamuso ala k'i na sa ale ma k'a sɔrɔ foyi t'i bolo foyi t'i bolo a Seydou Cherif Osman Madani Haidara a nana an bɔ o seli fu de la selila zon selila jɛnɛyakɛla selila maafaala selila hasidi Sherifukɛ de nana k'an bɔ a la ko an kana balo ten n'an balola ten an bɛ taa sɔrɔ foyi t'an bolo o degun a n'o gɛlɛya de b'a kan fɛn fɛn bɛ fɔ tiɲɛ nɔfɛ kɛlɛ don o tuma a ye sira min yira an na an k'a minɛ diinɛ tɛ foyi ye jogo kɔ jogo juguya o de b'i ka bateau bi jogo juguya o de b'i ka seli baraji ban jogo juguya o de b'i ka sun baraji ban jogo juguya o de b'i ka heji baraji ban ni jogo tiɲɛna dɔrɔn a banna ala k'an jogo ɲɛ alhamdulillah الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير العنام سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. السلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أبدو على تنينكو كعلى بركة كعلى ولي منو كشين نماني على بين في أكو كدم في الناس هيرا مكان نوي محمد المصطفى أنا سود مسنمو أنا كصحابة نيومو نعم أنا مغنيما منو فرلا وكاني بارا نيومان جاي فوق تاسي جيولي ما يا ربي علىك نني أو يقولولا آمين آمين على صو بدو تملكو كبوي نعم كبلا جليفو يفولي منه ni alisilamiya ka foli ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan amin ala sɔn ala ka n'a hamaw dilan amin ala ka n sago d'a ma amin amin ala ka limaniyaw jidenya ye amin gasikɛ ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye amin amin rabbi ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa amin an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ dogolen tɛ ayi ni o de Jamiyatu Ansardin Islam Shikoroni olu ka fara ɲɔgɔn kan ka don dɔ ta k'o kɛ hakili jigi ye k'o kɛ miiri ye k'o kɛ dugawu don ye ka ɲɛsin minnu y'an kɔ ala ka hinɛ na ni o de ye ka daminɛ Jamiyatu Ansardin Islami kɔnɔ ani ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma minnu taara ka dugawu sama u ma ala ka se ka dayɔrɔ ɲuman di u ma amin an filɛ o kɛnɛ de kan bi an bɛ 2018 la a daminɛ ka na bila bi la a kuma ka jan an bɛ san 10 ni kɔ ye a bɛ se o ma bi ko ɲinan y'a san 20 dafa ye alhamdulillah kabiri a waati Seydou Cherif Osman Madani Haidara ale de tun bɛna a ɲɛnamaya ala sɔnna Shikoroni o ye fɛnba min daminɛ Jamiyatu Ansardin Islami kɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a quartier ka dɔgɔ a yɔrɔ ka dɔgɔ minnu fana tɛ nin wale ɲuman dɔn ɲɔgɔn kɛ u ka taabaw ye o la an b'a fɔ ko ni u ye laada ɲumanba sabatira o la an filɛ kɛnɛ min kan
n ye o de fɔ n ko taasi kɛnɛ don Allahu Akbar. sabu nafa minnu b'a la Nam. a fɔlɔ ye ne ni e ye Ah. ala sɔnna ne ni e min bi balo la bi Allahu Akbar. kalifa bɛ ne ni e min bolo bi Aha. a nafa fɔlɔ ye anw de ye Allahu Akbar. an ka karamɔgɔkɛ Ah. ale bɔra ka laseli kɛ Aha. n'o ye Ustaz Adam Nam. ka min se an ma Aha. a y'a kɛ ala ko tan Je. a y'a to ala ko tan Aha. jɔnni b'a nafa sɔrɔ minnu taara don wa Ayi. ayi ne ni e anw minnu bɛ balo la bi Allahu Akbar. Skatula. anw de kan ka kɛ hakilitigi ye Aha. anw de kan ka kɛ miiribaga ye Je. ka taa sini mun ye Aha. ko minnu taara o kun bɛ yan Allahu Akbar. fanga kun b'o la Aha. se kun b'o ye Allahu Akbar. nka mun taara n'u ye Aha. si kɔrɔbaya wa Ayi. bana kuntala janya wa Ayi. mun Aha. ko waati Allahu Akbar. Ah. ko waati de sera Allahu Akbar. iza jaa ajaluha Aha. la yasta'khiruna sa'a Ah. wala yastaqdimun Allahu Akbar. Aidra. ala ko ni saya waati sera Aha. ko fɛn di fara kan Ah. wa fɛn di bɔ a la Allahu Akbar. ayi fɛn ti fara kan Aha. wa fɛn ti bɔ a la Allahu Akbar. a dan ye waati de ye Aha. ni waati sera ka ban Ah. min b'a baara la Aha. ale yɛrɛ ye yamaruden dɔrɔn de ye Siga. ko a kɛ Ah. wa min b'a baara la Aha. ni a fɔra a kɛ Aha. foyi tɛ a ka jaabi ye ɲɛ ala laminɛ n'a kɛli ye kɔ Allahu Akbar. sabu olu bi wele cogo di Aha. ko mɛlɛkɛw ala k'olu ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔ suratu tahrim Aha. la ya'asuna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma Naam. yu'marun Allahu Akbar. Aidra. ko olu ti ala sɔsɔ Ayi. foyi la Aha. ala b'a fɔ min kɛ Ah. ka bɛn waati min ma sekɔni min na Aha. a b'a kɛ o kuma wa u ti foyi fɛnɛ kɛ Naam. fo n'a kɛra ni yamaru ye Allahu u ti yamaru sɔsɔ Aha. wa u ti u yɛrɛ ta kɛ ko ye fɛn o fɛn u b'a bɛɛ kɛ ka bɛn ala ka yamaru ma Allahu Akbar. Ah. Aidra. tari ma faamu Afamulelu. nin kan ka ne ni e miiri Ah. nin kan ka ne ni e ta si Je. ko ni min bɛ yen ko an ta ye kuma jumɛn ye Siga. a ma dɔn Mado. maa si tɛ yen Aha. ko min b'a dɔn ko biden kan ka bɔ yan Ayi. ala ye o dɔnni da a yɛrɛ bolo Je. tari ma faamu O faamu. o la o dɔnbaliya kama Ɔhɔ. mun kan ka ye e bolo Aha. ko labɛn Allahu Akbar. k'i labɛn Allahu Akbar. o kɔrɔ a mana na kuma o kuma Naam. a bisimila Oh. saya mana na waati o waati Ɔhɔ. o ye mumini de ka kuma ye ko i bisimila Ah. na Allahu Akbar. Aidra. a mumini de ye saya ɲɛsigila ye Je. tiɲɛ don Allahu Akbar. min da b'a yɛrɛ ka muminiya la Siga. n kan tɛ min ta ye kuma ye a bɛ Ayi. nɛn kan dɛ Ɔhɔ. la min da b'a la Allahu Akbar. o de la n ko fɛn b'an bolo Bamolo. kalifa don Aha. a tigiya t'an bolo Ayi. a tigiya Ɔhɔ. o bɛ ala bolo Je. kabiri a tigiya fɔlɔ Ɔhɔ. n'o ye nitigi ye i nali Ɔhɔ. yala a diyara e ye i ka na de o la i nana wa Siga. ayi Allahu Akbar. i kɛra latigɛ kɔnɔ ala fɛ Ɔhɔ. i nana Je. i taali fana bi bɛn i ma kuma min i bɛ sɔrɔ ka taa wa Siga. ayi Ayi. a b'a tigi in de bolo Allahu Akbar. Ah. Aidra. o de la Aha. ala ta ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ Naam. muhamadu ma ko yasalunaka ani ruh Allahu Akbar. muhamadu Naam. o bɛ nin ɲininka nin cogoya la Aha. ko a bɛ di Ah. a nana di Aha. a bɛ taa di Siga. muhamadu a fɔ o dɔnni tɛ e yɔrɔ Allahu Akbar. a fɔ n'u ma ni dɔn Aha. amr rabbi Allahu Akbar. Allahu Akbar. ne ma ka konya de don Ah. ne ma ka yamaru de don Je. a b'ale ala in de bolo Je. a f'u ye ko wa ma utitum min al-ilmi illa Aha. qalila Allahu Akbar. ko ma foyi di n ka jɔnw ma dɔnni hakɛ la fo n'a kɛra fitinin ye Siga. Ah. tiɲɛ do koyi Allahu Akbar. dɔnni min dira Aha. i bɛ kɛnɛya di Ah. bana jumɛn b'i la Aha. jabɛti don wa Ɔhɔ. tansiyɔn don wa Ɔhɔ. kunkolodimi don Je. kɔnɔdimi don mun b'a la Ɔhɔ. ni o dɔnna fura jumɛn b'olu kɛnɛya Aha. ala ye o sew di a ka jɔnw ma a ye o dɔnniw di Allahu Akbar. nka bana min filɛ a la Naam. nin ye saya bana ye Ɔhɔ. a ye nin fura in d'a ma Aha. ayi Ayi. ni o dɔnna ka ban Aha. jɛn bi kɛ n'a ye sa o Ah. a Allahu Akbar. se ti dɛlen ye Ah. se ti dɔgɔtɔrɔ ye Aha. o don de i b'a dɔn ko setigi ye ala de ye Allahu Akbar. kuranɛ ko ten o Ah.
ko b'a sɔrɔ hinɛ minɛnaw b'a kɔrɔ a ka denbayaw la musow la a denw na bɛɛ sigilen b'a kɔrɔ ten a bɛ ɲɛ cogo di ko ka sɔrɔ daba yɛrɛ zonna annahul firaq o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kɛn bɛ ka jigiyali kɛ bil yakin ne danganiya jigiya ye ko nin kɔni ye farali ye kadi m'a faamu nin ye farali ye sabu se tɛ ye o se bɛɛ ye ala ka se de ye sew bɛ se ka ye ɲɔgɔn ye de nka se dan bɛ sabati ala ta de la kuma dɔ la dɔnniw bɛ se ka bila ɲɔgɔn ye n'i bɔra anw fɛ yan ka kɔfɛla sɔrɔ ɲanguma o dɔgɔtɔrɔ dɔw fɔrin bɛ n'i sera yen ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la nka minnu taara ni ɲɛ ma sɔrɔ o dɔw ta la o ka ca dɛ olu kibaru dira k'a fɔ ko karisa taara wulibali don a b'o cogo kelen na caman su kɛsu seginna somɔgɔw ma yan u bɔlen kɔ yan an ka taa jamana janw ka furakɛli la saya in bi ten ala ko fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimi al-ghaybi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ala ko saya in bi taw kɔnɔ a taa yɔrɔ de la a taw kɔ k'aw gɛn o de la an bɛ to k'a fɔ an ka laseliw senfɛ n'o y'a sɔrɔ a b'i kɔ k'i gɛn n'i sen jara kuma dɔ la i n'o dan nka fɛn min bɛ k'i kɔnɔ i ka boli laban yɔrɔ la i b'o sɔrɔ ye dɛ ala ko ten ko saya bɛ ten o kɔrɔ taa cogo tɛ yen mafaru foyi tɛ yen boli yɔrɔ foyi tɛ yen k'a dan an ye min fɔ dɔrɔn ko labɛn labɛn bɛ kɛ ne mun ye sabati i yɛrɛ la yɛrɛ di ala ma yanni ala mako jɔ don cɛ kalifa minnu bɛ an bolo singa minnu bɛ an bolo yanni ala mako jɔ don cɛ o la o k'a sɔrɔ e yɛrɛ dilen don ala ma ni ne y'a bɛɛ ye n'a sɔnna ka o kari diɲɛ kɔ k'o ɲɛsin ala ma o de b'a nafa sɔrɔ dɛ Ali ibn Abi Talib abo de fo ka kuma kan ako inna an-nafsa tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha ako ni be kasi jela tika nofe abi sebe koro kashi mba sew sorodi midda mu sorodi mbi a wari chama ke nyongadi ko dongo do ni bi kashi ode nofe ko mbi je sorodi mbi ke famaidi ni bi sama ode nofe ko kasoro ni ya do waqad alimat ko ni ya do dangani ya do nina anna salamata fiha ko kishi jela tike kono iki ka boloke ifrema ko tarku ma fiha ko de ki kodo kabo feminu bi jela tike kono samali olu nofe buli olu nofe nga soro chogo bela ko o tolide ko de kishi jela tike kono ya akbar aidra ngani ko kito toyi ele lafiya ti nyona minnu bɛ fanga la aw ko ɲininka doni min b'o kun min ni ka sɔrɔ fana t'i bolo a doni t'i kun karima faamu minnu n'u ye sɔrɔ kɛ ko nafolo caman b'u bolo doni min b'u kun a ka bɔ e ta ye e min ka nasɔngɔ dafa t'i bolo diɲɛlatigɛ madama mɔgɔ min bɛ sama nɔfɛ nka bɛ olu ma doni min b'u kun a ka giri hirs ala dunya mɔgɔ min n'a jigi dan bɛ diɲɛlatigɛ kan a saban b'a damu ɲinini fɛ doni min b'o ko doni girin dɔ la kira ko a ti jigi fiyewu diɲɛ ɲinina ka doni ti bɔ a kun na fiyewu fo don min a bɛ ala tɛgɛ sɔrɔ wulibali do dɛ sabu don o don a b'e kɔnɔ ka ko kura kɛ don o don a b'e kɔnɔ sɔrɔ min b'i la dɔ ka fara o kan a bɛ ten de o la a tɛ se ka tigɛ dɛ ni hakili sɔrɔ k'i ye faamu sɔrɔ i kan ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko ne tɛna sama bilen diɲɛlatigɛ nɔfɛ diɲɛlatigɛ kun ye min ye ne na sama o nɔfɛ o de la an bɛ to kɔni fɔ Ibrahim bin Adham a ye nin fɔ a ka kumakan na a ko iza ra'aytumu an-nasa mashghulina bi amri dunyahum fashtaghilu antum bi amri al-akhirah
ko n'a ye mɔgɔw cɛsirilen k'u sɛbɛ donnen k'u yɛrɛ occupé u ka diɲɛlatigɛw de ɲɛɲinili la an bɛ diɲɛ sɔrɔ di an ma an sago sɔrɔ di ko aw kana a yɛrɛ bɛɛ di o ma fashtagilu antum bi amril akhira ko aw ka jija aw ka occupation ka kɛ lahara ɲini na aw ka jija a ka yɛrɛ di ka kɛ ala ma sabu n'i ye ala ɲini i bɛ ala sɔrɔ maa o maa ye ala ɲini ala yɛrɛ kɛn bɛ k'i ɲini o de la hadith al-qudsi la ala ta'ala y'o de fɔ a ko n ka jɔn ne bɛ e fɛ uhibbuka ne kabako ye dɛ ala de kumana ka jɔn fɛ ko n ka jɔn ne bɛ e fɛ ne bɛ e fɛ min na a diyagoyara e yɛrɛ kan i ka ne ala ka o sara ni ne ala yɛrɛ kanu ye ala b'a ka jɔn fɛ koyi ni maa min kɛra limaniya jɔn ye o de ye ala kanubaa ye a fɔcogo yɛrɛ yɛrɛ la sabu limaniya jɔn o ye min dan bɛ ala la ko foyi ma foyi kɛ foyi ti foyi kɛ foyi tina foyi kɛ foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ fo n'a kɛra ala ye o sabatira a bolo o sabatilen kɔ a bolo ko o ala ye mana n bila fɛn o fɛn kɛli la n b'o kɛ a mana n bali fɛn o fɛn na n b'o to yen o kɔrɔ limaniya sabatira nka limaniya jɔn ye maa ye maa min ko dama n da la n ye limaniya jɔn ye nka ala y'a bali fɛn min na o y'a ka kɛta ye namaratɔ don janfaji don dabalijugukɛla don jɛnɛyakɛla don zoo don mɔgɔkɔrɔfɔla don mɔgɔ dabalila don o tigi o ye limaniya jɔn ye ayi o tɛ limaniya jɔn ye n'i dara ala la i bɛ ko k'a kama i bɛ ko to a kama karima faamu o de la n'an y'an janto na ko i yɛrɛ k'i ka lahara dilan ka mɔgɔw to u ka diɲɛ dilanli la o bɛ kɛ cogo di sabu n y'o de fɔ ni ala ɲinina jɔn fɛ i b'a sɔrɔ wa a b'o cogo kelen na n'i ye lahara ɲini i b'a sɔrɔ nka an bɛ ala to yen ka lahara to yen ka fɛn min ɲini ni o ye diɲɛ ye diɲɛ ɲinina si tɛ yen min y'a sɔrɔ o tɛ yen o tɛ yen dɛ i tɛ diɲɛ sɔrɔ sabu e mana fɛn o fɛn sɔrɔ i bɛ dɔ ye i ni san cɛ i b'a fɔ f'i ka se i bɛ to o de la o b'a sɔrɔ i ka waati banna karima faamu n ye nin de f'i ye ko a y'a ka lahara ɲini lahara bɛ ɲini cogo di sabu a bɛ nin fɛnɛ fɔ a ka kuma na ko iza ra'aytum الناس مشغولين بإمارات القصور والبساتين فاشتغلوا أنتم بإمارات القبور كنا يوي مغوي وتشسر ليدو سوجان جودلا مي دوسرودي مي فيلا جودي مي إتاجي جودي كو ما فوا كو توي ده منا وا تشسري فنا أيا سبدو كابرو يندجو أي كابرو جو كابرو بيجودي كابرو بيجودي سيدنا علي أبو دفع كمانا كو لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا ما كان قبل الموت يبنيها من بناها بخير طاب مسكنه ومن بناها بشر خاب بانيها سيدنا علي كودي لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا كان قبل الموت يبنيها كو سوتي جونجي بلو كو إبتا أسرو إكا سيا كوفي إسالي كيبتا دا أسوكونا فونا كرا كو إكا سيا يك ميكا سومين جو ibi ka so min jɔ dɛ ko ni sara dɔrɔn k'i bɛ taa bila o de kɔnɔ ima Ibrahim bun Adham a ko n'i ye mɔgɔw ye ka u ka sugulu bɛɛ kɛ u ka occupation ani u ka cɛsiri bɛɛ di diɲɛ so jɔli ma ko e k'i jija so laban ye min ye e bolo yanni lahara cɛ dɛ ko o jɔ sabu o de ka gɛlɛn n'o ye kaburu ye Seydina Ali ko k'i ti da kaburu foyi kɔnɔ fo i ye min jɔ ka bila i yɛrɛ ɲɛ e bɛ se ka si dɔ ka so kɔnɔ yan dɛ nka n'i bɔra i la i yɛrɛ ka so i bɛ taa da i de dɛ Seydina Ali ko cogo di ko ni mɔgɔ min y'a ka so jɔ ni hɛrɛ ye ni sinjiw tiguli ye ni balimaya dilali ye
ani ni yɛrɛ minɛ ka bɔ Alahu Taala kotali ma ka jɛnɛya to yen ka namara to yen ka janfa to yen ni mɔgɔ min y'a ka so jɔ n'o hɛrɛ k'o kɛli ye ko o tigi ko tɔba maskano ko o tigi ka dayɔrɔ a ka sigiyɔrɔ a ka toyɔrɔ k'o nɛmara nka ni mɔgɔ min y'a ta jɔ ni bɔnɛ ko Ala ko an k'a to an k'an sago kɛ fɔlɔ an k'an ja i n'a fɔ an ka bi ɲɛnamaya bɛ cogo min ko bɛɛ k'a kɛ nka anw ka jamana in an bɔra cɛnw kalama sa koyi Wulibali don an y'o de fɔ kabiri Seydi Seydou Ousmane Madani Hayidara n'a bɛ laseli la kabiri a ma faamu tuma min fo bi sɔsɔli t'a la bi o a kɛra kɛnɛkanda ye bɛɛ y'a faamuya ko mun don bɛɛ y'a faamuya ko an kun kan k'a kɛ ten bɛɛ y'a dɔn o de la ale ka laseli la a ko seli tɛ silamɛya ye a bonyana nin kan a ka kuma fanba digira nin kan nka depuis hakiliw m'a faamu bi jɔnni bɛ yen k'o m'a faamu a faamuna o fo ni min dugura hali bi n'o tɛ seli ni silamɛya cɛ ka jan a ka jan silamɛ de bɛ seli tari i m'a faamu silamɛ o de bɛ seli nka seli yɛrɛ ni silamɛya o cɛ ka jan sabu seli dira silamɛw ma k'u to yen san 11 u bɛ silamɛya la seli t'a la o la n bɛ fɛ ka mun fɔ ko ni an sera k'a faamuya n'o ye an bɛ leçon minnu sɔrɔ alakira nɔfɛ ani alakira ka sahabaw n'o ye n bɛ ka cɛ min ta fɔ Ali ibn Abi Talib n'an bɛ faamuyaliw kɛ ne ni aw saya tɛ bala an na bilen o b'a sɔrɔ an ye labɛn kɛ k'a makɔnɔ n y'o de fɔ ko ni min ye a ka so jɔ ni a yɛrɛ sago ye fo n ka n sago kɛ ko o tigi ka so kɛra bɔnɛ ye a tigi bolo nin ye Wulibali ye dɛ jɔn kan ka miiri nin na o i kelen de bɛ taa da ye i kelen da ma kaburu dingɛnin kɔnɔ ye maa ti fara i kan ye o don de Ala b'a don i tulo la ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra bi an nana sa o e kun ye faama ye jɛɲɔgɔn caman kun b'i la e ka sɔrɔsiw kun bɛ yen défilé bɛ kɛ n'i ye e ti bɔ ka se yɔrɔ si ni ba yirika tɛ ou bien ni maa 100 yirikaw tɛ nka bi i kelen nana sa koyi ji'tumuna furada i kelen de filɛ ni Ala yɔrɔ i ka dɛmɛbaa ninnu bɛ min ni y'a sɔrɔ si tɛ a y'i mana kanu cogo o cogo ni nin bɔra ka ban jɛmi k'i kɔ i muso n'i to yen i denw n'i to yen i bɛ taa di ka Ala kelen dama ma mun b'i bolo yen ko i ye mun kɛ a banna yan nɔ jɛɲɔgɔnw b'i la dɛmɛbaaw b'i la nka i kelen ni dama i ka Ala bolo yen i ka dɛmɛbaa ye i ka baara de ye i ka baara i ye min kɛ o dama de y'i ka dɛmɛbaa ye ko n ye mun kɛ ne ni e k'a lajɛ sa ko an ye mun kɛ ka o don makɔnɔ an ye mun kɛ ka o don labɛn ne ni e k'a lajɛ jɔn bɛɛ wasara a yɛrɛkun ka seere ye balil insanu ala nafsihi basira a ye hadamaden wasara a yɛrɛ ka seere ye o min b'i la ne t'a dɔn nka i yɛrɛ b'a dɔn i kelen don ka labɛn min fana kɛ ka bila nin don ɲɛ i yɛrɛ b'o dɔn dɛ ni labɛn ma kɛ ko labɛn waati filɛ kuranɛ ko ten ko a ye sira fɛnɛ ta fa inna khayra zad at-taqwa nka sira fɛnɛ bɛɛ lajɛlen la sɔn khayra ma k'o ye ale Ala ɲɛ siran ye ko ka a to Ala kama k'a kɛ Ala kama ni nin tora an kɔnɔ an bɛ lafiya n'an sɔnna k'an ka kɛta ninnu kɛ Ala kama ka siran Ala ɲɛ ka tila ka Ala ka danw bonya k'a to a kama o de ye niyɔrɔ sɔrɔtigiw ye minnu bɛ niyɔrɔ sɔrɔ Ala bolo lahara jɔ don yarabi Ala m'an yira olu la Ala k'an sago d'an ma nin ye san o san ye Jamiyatu Ansarudin Islami Shikɔrɔni u bɛ nin kɛnɛ sigi ka Jamiyatu Ansarudin Islami karamɔgɔw wele n'o ye do karamɔgɔw ye ka na laseli kɛ an b'a dɔn anw bɛna ka na dafali de kɛ ka dugawu kɛ kɛnɛ kɔnɔ ni wajuli don karamɔgɔ caman de filɛ k'a daminɛ tabali kun fa kun a bɛɛ ye Jamiyatu Ansarudin Islami karamɔgɔbaw de ye o la anw bɛna ka na fara aw kan ka dugawu kɛ
karamɔgɔ nɔ na a n'a tɔgɔ la a ye dugawu minnu kɛ an b'a ɲini ala ka o minɛ ne na aw bɛɛ ma ala k'an n'a hamu nɔgɔya ala k'an sago d'a ma an b'a ɲini ala fɛ minnu taara yarabi ala ka hinɛ k'u la ala ka yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔw nɛɛma min b'u ni ala cɛ ala k'o yafa min b'u ni jɔnw cɛ ala k'o ta u ye an b'a ɲini ala fɛ saya bi ne ni aw yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra ala ka labanko ɲuman di an ma ala k'an n'aw kɔrɔta yarabi ala k'an n'aw wasa an bɛ dugawu kɛ jamana in ye dekun minnu b'a kɔnɔ ala de y'a wilibaga ye yarabi ala k'a wuli ala ka dekun wuli ala kana ni hɛrɛ a kɔnɔ ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. walasa ka kunnafoni tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ weleli kɛ 76 12 87 03 76 97 27 32 ala ka hinɛ se alisilamɛ taaba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila namara sikolonba o tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila.